Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔgɔlen no Yendi TV la aw ni ɲantuma aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni sentelima nu kɔnɔna la. An ka sɔrdasi fila be minnu tun minɛlen no kabi octobre kalo la san 2025 jatigɛwale kɛbaw fɛ olu sera ka tila ka bɔ juguw bolo marisi kalo tile 13 su ka a dugujɛ a tile 14 na u tun minɛlen do cas de réfugié dɔ kɔnɔna la Mauritanie. An ka ni sɔrdasi ninnu ka tilali sera ka kɛ ala ni an ka finitigilakaw olu ka cɛsiri ni u ka wulikajɔ sababuya la Mauritanie ale ni Mali dancɛ la ani Wagadu ale kungo kɔnɔna la. An ka sɔrdasi fila ninnu o ye Cavalier Mohamed Wangaraba ale ni Mohamed El Maouloud Diallo ye u bisimilala Gunda mara kɔnɔna la. O yɔrɔ de la an ka finitigilakaw ye makodo kɛ u la ni ka sɔrɔ ko u bila ka taa ɲɛmɔgɔw ka bolo kan i n'a fɔ u yɛrɛ ka taabolo b'a fɔ cogo min. An bɛ taa Joyila Prophet no o ye Aliji Banya ale fana tun minɛlen do ka taa ni a ye jatigɛwale kɛbaw fɛ kabi février kalo tɛmɛlen marisi kalo tile 13 in na Aliji Banya ale sera ka boli ka tila a juguw la Masina mara kɔnɔna la a yera tɛnɛnkun ka sɔrɔ basi tɛ a la. An ka finitigilakaw olu ye a minɛ ka makodo kɛ a la a sɔrɔla ka a ka denbaya lasɔrɔ. Joyila mara gouverneur no o ye Mariam Kulibali ale fana ye préfet in bisimila nin kɛra nisɔndiya koba ye bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. An ka polisi ɲɛmaaba no o ye Yusuf Kone ale ye balila taama kɛ ka taa an ka taji station dɔw la walasa ka taa i ɲɛda baaraw taabolo kan ani ka se ka kunnafoni di ka wulikajɔ kɛ ka faamuyali kɛ ka ɲɛsin taji feerebaliya sariya kɔnɔna la k'a fɔ ko o kɔnnen do an ka jamana kɔnɔna la ka daminɛ Jikɔrɔni Para ACI 2000 Lafiyabugu Médine ale ni hippodrome a sensera ni taji citerne station fɛn fɛn kɔnɔna la a ye kunnafoni jɔnjɔn di u ma k'a yira k'a fɔ taji feereli bidon kɔnɔna la walima minɛn kɔnɔna la minnu yamaruyalen tɛ ko olu kɔnnen do an ka jamana fɛ a ka nin baara in kunne ka se ka taji feere kojugu ka o wale ninnu bali an ka jamana kɔnɔna la ani ka sira tigɛ kɛ siraw la sira minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka taji sɔrɔli jamana kɔnɔdenw fɛ ka olu gɛlɛya. An bɛ kuma farikolo ɲɛnajɛ kan ka kunnafoni sentelima ninnu kun cɛ Mali basketikɛla musomanw olu bɔra ka sira sɔrɔ ka taa ni an ka jamana ye coupe du monde kɛnɛ kan min bɛna kɛ Alimanikaw fɛ yen nɔ san 2026 in na. An ka jamana no o ye Mali ale ni Sudan jamana tun karila ɲɔgɔn na bi a kun cɛra Mali ka sɛbɛya kɔnɔna la 97 ani 74. Belgique jamana ale fana kɛlen kɔ ka République tchèque ci 93 ani 50 o kɛra sababu ye ka se ka Mali ka qualification tɔ sinsin o bɛ kɛ sababu ye ka se ka taga ni an ka ni basketikɛla musoba ninnu ye basket coupe du monde kɛnɛ kan ka taa an ka jamana kumabɔyɔrɔ la o min kan ka kɛ septembre kalo tile 4 ka taa bila a tile 13 la Alimanikaw fɛ yen nɔ san 2026 in na. Ninnu de tun ye an ka kunnafoni sentelimaw ye an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma ni wagati in na Yendi TV sanfɛ an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni sentelima wɛrɛw kɛnɛ kan.